Baba nyare cheri musodum seni makoro wajana mafa yurosona maka amu sole manani sana daina amofu ka wole mandonka au barkada au mafli au yamangina minyi kunafuni kunkuru karamu manabo ni fasiri kebaw waji karamu guruka wika yodo no kela kaba femini an kuninga chidu minyi sibiru donfe wala finege kanye ta no dana musla bi min goni akato ni amu kelen bo fe sabula dumba tikile so akalu dala o to kana ka lalle mawu bona ngana o da ngana mamu bo wi flaude flado jitigidu na dongo bo nyona flado jitigidu o kuma flaide jitigi borwa ay jawite flado jitigi borwa ma adela ga nono di e moi karamo o ke salma so facebook jom kam mimi ke mamu mi faga lame wati kunkuru kara san wati klara singala me garaju no ni jom kanke be amsika ka sini gwada fe no yi karu gwada flay diga kan tan sing an diga kan tan kon ton nyon to ga mamu bi rezo susu san fe wati du jaru sa singala me jati ni ya sebe garaju ma cha fm ni nyanga fe guru ko fm ko ni tama yi o kela anga chima chifanga nyema fe na ka de nyingo tama ni fm ko fo chala ye dugu min bino na dombe ka bijiya kunungo minyi kori senani kori senebaw luka wika jo anuka makamo chala mara konta ka bufuga tafo atuti minyi nyina ye kumekerele ke ko kori tamaina ni atakalaje minyi jimana de ko ni mawsibe ni sonja anuka muguli fe minyi dinu la kadra min kondana ko malik mi joro flo min na kunungo ko ansigna kana o joro ko la koris na kuka sabula korsene ni ya takalaje mali dole benay kusube mi joro flo yu mamulu wati chamana ga wati dola o kunna chen ga sta ko ansigna kana joro flo na asigla sigoro machama be ka fo woni kasaduka bu fota fo atuti ni ukongo ko ni ko ni wolin mandoni wolin mandon be ni ba ni nyesi dum la kutima ko ri du aba mo ko sanu jema min ni kutala kaw yi ko ni bola fa bela jiri fe min ni sinete ni mo yi la sisi kala ko ni moma wajira ka fo ko min kala ni ko je fanga nyema yi ni min jira ulula ni ala le combat fadel je bulu mo wa mo fo ko wolin mando kango de ga do ka boni sebe mi ni le l'éducateur du renouveau ade kumane do minye fafna klibia va jekulu mboka etudin krengere le good luck Jonathan ade kono nana bukura anga chamana kono o ayira ka fosa mi woni nye ni nani nye olubi seka nyefo chugumina o nga ayira ka fosa Jonathan akane klefla nani ngono minye frangela fanga nyama yi colonel Ashimu Gweta ani unyonyi o nyonyi woni ndemene kono ngofesa mi woni mbora nyonyi nyira kono wa ma chama woni masika nyefoke ula kunga mi nyani mo kono zona umo leni nyangili mi ndame kama lesegere nyangili obiseka wuli chugumina ira ka fosa alisa usigi ngono ko mi woni mali fara fanga nyamo yi ko do fere ni dabali bele jede de tige yala sa mi nyi unisira o nyamo biseka nyon wa mi chugumina yala sa nyangili jugumi ndame ka nyishi anga malima nyangili jugu fara fanga nyamo ko ne zona umo ko ni alama bashi nyangili akono mi wuli ko ngaka mi fara fanga nyamo maso umo mi woni nyangili ko ni alisa malibe nyangili kono ko nga yeme ka fo ko sirawi flene ka bani minge malika sablama ko mado ko ne mengunu kala ka ira ka fo ko te dore ko ni francika minye e bembe ka ira ka fo ko lo ko ni kifunu kafa kaluta anifla ni fasiri ngoni ngara di fe indicateur de nouveau kono karamba butu modi bogorba konate MBK mati se wu min dengoro ikanu obada itamanyon ku we tega do balanko be bon sebeni anko mu mako nouvelle horizon ni demba konti ni ale tega noy ita ani femini tumache fanga ere ndasede mo mako na seka benkula mo ka srankrente nye janko sungolo mumika nako anaseka ke frai ka kon onye ni ataka laje min nyi jona kuntigi ye ale kunkanga tani tamana tamani min nyi abike gana ka ufeno o ni sebe fra kon yamse ka fo min kon nyi anga jumna nyimo ye lu yi ane kan ko adobidola fa na seka kenen so ko ana machi
walama fɛn min kɔni kɛ kunnafoni siraw kan sira kura minnu bɛ yen nɔ n'an bɛ se ka ɲɔgɔn sɔrɔ olu kan ni kuma minnu bɛ yen nɔ n'o bɛ Mali yɛrɛ kun kan ko ni da sela u ma ko kuma dɔw la ko ale na se ka da don baro la k'a to yɔrɔ jan o kumaw kɔni de fɔla sabula ko sunkalo kalo maaw bɛ ka siran a ɲɛ kosɛbɛ sunkalo ani gɛrɛntɛ mɔgɔ bɛɛ lajɛlen an b'u fo k'u waleɲuman dɔn Karamɔgɔ Ture ne bɛ n tɛgɛ don ka ni fasiri min ni u b'a wele ko ale kɔni kumanen don Colonel Assimi Goïta min ye CEDEAO jamana ɲɛmɔgɔw ye kun y'a boloda k'a fɔ kunu juma n'u kan ka bɛn marisi kalo tile 25 ma san 2022 ko u bɛna ɲɔgɔn ye kɛrɛnkɛrɛnlen kɛ jamana ɲɛma bɛɛ mɛn k'a kɔnɔ ko maa tɛ kɛ Ala ye k'a dɔn o kɔni sa ko min ye Colonel Assimi Goïta ye masɔrɔna maa dɔw k'olu ko ni ye u dama suɲɛ k'a jira k'a fɔ ko Colonel Assimi Goïta k'a tɛna taa Akara nka k'a bɛna fɛɛrɛ ne dabali kɛ an ka Mali minisiri min ka baara bɛnnen bɛ Mali ni jamana wɛrɛ ko ɲɛnabɔli ma ni o ye minisiri Abdoulaye Diop ye k'a bɛna a wasa don olu nɔgɔya dɔ ye min ye sanction min yɛrɛ ta bɛ ko a bɛ se ka caman bɔ o la ka se ka ɲangili wuli ko a dɔ la ko ni Assimi Goïta kɔni ma taa min kɔni ye ɲangili kɔni ye ko ale yɛrɛ ka jateminɛ na k'ale b'a yɛrɛ ɲininka ko a bɛ komi ɲangili kɔni k'a tɛna wuli ko ni kɔni ye jateminɛ kɛ sa Colonel Assimi Goïta ka taalen ko maliden fanba caman kɔni sirannen don Worodugu Jiko ani Foroba Ɲada an bɛ don min na i n'a fɔ bi a bɛ taa e ko o ko ɲini ka nɔgɔya a ko la sa min ye jamanakuntigi ka ko CEDEAO jamana ɲɛmaaw ani gouvernement ɲɛmaaw olu ka ɲɔgɔn ye kɛrɛnkɛrɛnlen kɛnɛ kan Akara kunun ko kun y'a dɔgɔ duman ye min ye wulikajɔ ye a fɔra ko a na kɛ a bɛ kɛ a tɛ kɛ minisiri min bɛ yen n'o ka baara bɛnnen bɛ min ye mara bɛ se ka kɛ cogo min na Colonel Mayiga n'o fana y'i bɔ a la minisiri sabanan o ye min ye Ibrahim Ikasa Mayiga minisiri naaninan o ye minisiri délégué ye min ye premier ministre yɛrɛ nagakɔrɔla la ni o ye min ye Fatumata Seku Diko ko ninnu fɛn min kɔni ye kunnafoni di sira kuraw ye hali bi olu fana jɔ u b'a fɔ ma ko tuteur a caman na min ye kuntigi ka baara yɔrɔ ye n'o ye présidence ye n'olu ma tuuti kɛ min ye premier ministre ni ɲininka walima ministre min bɛ yen n'u bɛ jamana jɔyɔrɔ cɛkoya ɲɛnabɔ ministre Abdoulaye Diop ale bɛ tuuti kɛ n'u ye fɛn minnu fɔ an bɛ baara kɛ ni o fana ye kuma caman na sabula n'olu tun bɛ ka min laɲini jango ciden min nana Goodluck kalo 12 ka taa bila kalo 16 la min i n'a fɔ bi kunun ko kɔni ɲɔgɔn ye kɛla nka fɛn minnu u bɔra la an ma kɛ Ala ye k'o dɔn fɔlɔ nin kun ye sɛbɛn min bɛ yen n'an y'a sama ka bɔ min ye le républicain kɔnɔ min ye MK Jakite ale tɛgɛ nɔ don le républicain fasiri jɛkulu bɛɛ lajɛlen an b'o fɔ MK an ma maaw ye ayiwa u ye fɛɛrɛ ne dabali kɛ yalasa min ale fɛnɛ fa lajɛ nka sa CEDEAO ale ni UEMOA nin mun y'a siɲɛ fɔlɔ ye kabini jɛkuluba fila sigira u ka fara ɲɔgɔn kan ka ɲangili ta ka ɲɛsin jamana ma o ɲangili o kɔni sigi kɔni kɛnɛ ka sa Karamɔgɔ Abudu Ture ayiwa a yira k'a fɔ la o tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen min ye an ka faraɲɛnafama minnu bɛ yen n'u ka kasabi bɛɛ la ni u bolo tɛ se ka da o kasabi si kan Karamɔgɔ Abudu Ture nin bɛɛ lajɛlen kɔni kɛlen sa min kɔni ye gɛlɛya kɔni ye ale sɛbɛkɔrɔbɔ ye na an ka jamana kɔnɔ ka sababuya kɛ min ye Mali kɔni ye bɛɛ lajɛlen b'a dɔn nafoloko ya kelen-kelenna bɛɛ o baaraw kɔni kɛlen sa ko an ka lafasalikɛlaw n'o avocat ye u ka wulikajɔ ko nɔ bɔra a la sababuya kɛ min ye UEMOA mɔgɔw kɔni ye an ka lafasalikɛla dɔ ka fɔ la ale kɔni y'a yira k'a fɔ ko min kɔni UEMOA fɛnɛ ye cogo min na ko ka sababuya kɛ UEMOA ye ɲangili kɛ cogo min na CEDEAO ye ɲangili kɛ cogo min na ko yɔrɔ caman b'a la k'a y'u ka sariya bɛɛ lajɛlen sɔsɔ ni fasiri kɔni kɛra min ye le soir de Bamako ale fasiri jɛkulu bɛɛ lajɛlen fɛ Karamɔgɔ Ture min ye Mamadi Bakɔrɔba Konate n y'o de f'i min ye hakilila talen a tun fɔra k'a fɔ ɲɔgɔn kunbɛn bɛna kɛ sabula min ye Colonel Assimi Goïta ale kun welela kuma tɛ se ka fɔ Mali yɛrɛ kɔ bamananw ko ten nɔ ko min ye kun tɛ di kuntigi kɔ nka min kɔni ye taama in ye a nana fɔ k'a fɔ min ye Colonel Assimi Goïta ye ale tɛna ye taama in na k'a na maa kɛrɛnkɛrɛnlenw ci maa minnu bɛ n'u taa Mali kun kuma fɔ min ye CEDEAO dun k'a fɔ ko maa minnu bɛna taa olu bɛ se ka ye kɛnɛ kan min ye an ka jamana ɲɛmaaw ye olu fana ma kɔrɔ sabula u ye wulikajɔ kɛ o yɔrɔnin bɛɛ
k'a jira k'a fɔ n'a ma ɲɛ k'a fɔ fɛn min ni fɛn minnu kun bɛ k'a to olu ka se ka ye ni kun bɛ kɛnɛ kan janko ka se ka taa hakililaw fɔ hakilila minnu bɛ yen n'o ye maliden hakilila ye janko fɛn minnu ni fɛn minnu bɛ mali kun kan bɛ se ka don a kuma na cogo min na nka n'a fɔra k'a fɔ ko Bamako wula ale kumanen don min ye an b'i ka CEDEAO mɔgɔw ka an m'ale mɔnɔ ka sababuya kɛ min ye faraɲina fanga ɲɛmaa colonel Assimi Goïta ale tun y'a laɲini k'a fɔ min ye minisiri 4 ye olu ka fara ɲɔgɔn kan yalasa ka se ka taa ale nɔna bila CEDEAO jamana ɲɛmaaw ka ɲɔgɔn ye kɛrɛnkɛrɛnlen na kɛrɛnkɛrɛnlen di kunnafoniya in tɛ dɔwɛrɛ ye u y'a yira k'a fɔ min ye ɲɔgɔn ye min ni a kɛra kunu a kɛra ko ɲɔgɔn ye jumɛn min ye jamana ɲɛmaaw yɛrɛ dama de ni ɲɔgɔn cɛ ko minisiri sen t'a la jamana ɲɛmaaw ko olu ka ɲɔgɔn ye don ko nka minisiriw ka ɲɔgɔn ye tɛ ale ni colonel Assimi Goïta n'a tɛ se ka na ayiwa olu yɛrɛ dama wali Bakɔrɔba Konate MBK o ye saya dama de ye o ye tiɲɛ ala yɛrɛ de y'i kale a ka masaya la ko ni kelen o kelen k'a bɛɛ lajɛlen bi saya nɛnɛ min ye Sumelu Bugoyi Mayiga min ye Sumelu Bugoyi Mayiga ale min bɛ yen n'a ye jɔyɔrɔba caman ta an ka jamana kɔnɔ a yɛrɛ bangena ka kɛɲɛ ni juin kalo dɔ tile min ye kunnawolo ye min ye kunnafonidi baara ye a ye o de kalan wa a y'o baara fana kɛ bɛ yen nɔ u b'a wele k'a fɔ agence malienne presse et de la publicité n'o o ye AMAP ye Adama Surakan o ye dɔw ko l'essor i b'a ye k'a fɔ a kɔni ye kunnafonidi kɛ nin yɔrɔ fila bɛɛ lajɛlen la o kɔfɛ min ye danayaw ye o fana dara kan min ye jamana minisiriya jɔyɔrɔw ye a y'o kɛ ka kɔn o ɲɛ fɛn min ye SE o ma ko clinique Pasteur ye waati tɛmɛnenw na kunbɛ minnu bɛ yen nɔ n'olu kɛla an b'a ye k'a fɔ kuma dɔw la min ye jabaraniso ye a bɔra o dɔ la jamukan dɔ senfɛ a y'a jira k'a fɔ fɛn caman bɛ yen nɔ olu ka fɔ ŋunuŋunu na kunnafonidilaw de y'a ɲininka dɛ k'a fɔ fɛn min kɔni ye sannikow ye sɔrɔsiw ka minɛ sanko ani avion sanko a ko k'o bɛɛ lajɛlen na da maaw tulo kan nin ye sɛbɛn ye min ye jamu tɛnɛ ale tɛgɛ don Inga 27 septembre kɔnɔna na 27 septembre fatiri jɛkulu bɛɛ lajɛlen an b'u fo an bɛ Seydou fo ka waleɲuman dɔn Karamɔgɔ Ture ni min tɛgɛ don ka bɔ ni sɛbɛn min ni u k'a ma ko l'indépendant halisa an bɛ to Sumɛlɛ Bube Mayiga ale ka min ye soma yɛlɛmali in kan Karamɔgɔ ta bɛɛ lajɛlen sɔgɔra adamaden la ka sababu ni nakun bɛɛ lajɛlen ni nasira Sumelu Bube Mayiga o kɛnɛ kɔni nka min ye maaba caman ye Mali kɔnɔ olu camanba tun bɛ i n'a fɔ min ye Jɔnkunda Tarawele Sɛbile Darambe Musa Temini Bɔkari Tereta o n'a ɲɔgɔnna caman Sumelu Bube Mayiga cɛ gɛlɛnmu don cɛ ko n'i y'a ye hali n'o sɔrɔ a ma kuma e yɛrɛ ni kun bɛ keleku ko min ye o fari de tun bɛ Bube kan wa k'o fana kɛra sababu ye k'a ko caman gɛlɛya mɔgɔw bolo o de la kuma caman min fɔ a ma a dɔw la n'i y'a sɛgɛsɛgɛ a dɔw tiɲɛ kɔni ka dɔgɔ Sumelu Bube Mayiga min ye Cɛbilen Darambe ale ka kuma tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen cadre d'échange olu yɛrɛ ka baabu sen ni o ye Amadu Goïta ye ale fana ye kuma ta ale kɔni y'a yira k'a fɔ Sumelu Bube Mayiga ma min na ni min ye fangajaso kɛra uti kalo tile 18 san 2020 ani mɛ kalo tile 24 san 2020 a ma dogo maa si la bana min bɛ a la fana a opération n'i ko k'i b'a kɛ a ye cogo t'a la fiyewu i bɛ sa ka sababu kɛ opération kan ka kɛ dɔgɔtɔrɔsoba minnu na olu tɛ an ka jamana kɔni kɔnɔ o baaraw kɔni kɛlen sa min kɔni ye ko dunun ni balaw bɛɛ lajɛlen taara k'a ɲɛfɔ min ye transition mɔgɔw ye maa caman kɔni tɔɔrɔ ko nka ko olu y'a ta ni Ala ye Sumelu ale fana bɔra ka kuma a ye ta anda ka ɲɛsin a fa ma min ye Karamɔgɔ Abudu Ture ni an bɛ ne yɛrɛ bɛ se ka min fara a kan Fasiri ko di ayiwa ayi fasiri nɔgɔyara o ayiwa bila n'o ka ca wula cɛ ayiwa ne fasiri kɔni kɛra bolokuru bɔlen ye jibatɔso la i b'a sɔrɔ min ye den fa ye bɔli sɛbɛn ye sɛbɛn min bɛ yen n'u kɔ ma ko le kɔn ko Bube Mayiga min ye le tigre de Badala ko a taala a nɔngɔma nka maa minnu ni maa minnu bɛ yen n'u kun minɛnen bɛ n'a bɛ kalo 7 bɔɲɔgɔnko bɔ Bube in nɔfɛ ko o maaw ka ko k'o bɛna bila bolo jumɛn kan n'i y'a ta k'a lajɛ min ye bɛɛ lajɛlen ye maaw ye maa minnu bɛ yen n'u tɔgɔ
n'a fɔra ko ni bube kun bi jɛla ko in sɛgɛli bolo kan a sɛgɛsɛgɛla ka se a kundama na wa ɲininkali tɔ min bɛ yen n'a ma se a kundama na fɛn jumɛn ni fɛn jumɛn b'a jɛ mun ye baara balan n'o baara balanna ka ban n'a yɛrɛ k'a fɔ ko bube kun minɛna kun min na sɛgɛsɛgɛliw tun bɛ a ko kun kan k'a fɔra ko avion sanko k'aw to fanga na a kan ka kasobon k'u jateminɛ ka ɲɛ walasa fɛn min ni maa min banna k'i to yen nɔ u ka se ka nin bɛɛ lajɛlen ye tiɲɛ ye min fana ye tiɲɛ o de ye k'a fɔ ala yɛrɛ y'i kale a ka masaya la fa alun ni ma yuri dun ala b'a yɛrɛ sagoya de la ko ni kelen kelen bɛɛ lajɛlen bɛ saya nɛnɛ n'o o kuma fɔla min ye Mamadi Bakɔrɔba Konate bi mɔgɔw b'u yɛrɛ ɲininka u bɛ ka saya in kɛla min ye jamana ɲɛmaaw olu ka la nin minɛ cogoya in na fo ka taa se a ka saya ma dɔ bɛ ɲa la dɔ bɛ dɔgɔtɔrɔsow ma se ka jɔ minɛnw ma se ka na k'u to fanga na nka a kun kan ka to a ka sanni sacogo fana na wa nin ko ye sɛbɛn min bɛ n'an y'a sama ka bɔ le combat kɔnɔ min ye Burama Keyita ale tigɛ n'o de an m'o fɔ k'o waleɲuman dɔn karamɔgɔ Ture a bɛ f'u ye sɔnni ka transition fɛnɛ bɔ fɛnɛ ka dɔgɔtɔrɔsobaw jɔ ne bɛ n tɛgɛ don ka fɔ ni fasiri min fɔ quoi n'u k'u ka dɔgɔtɔrɔso jɔ min ye Fatumata waatini ɲini fɛ olu ma sabula bi waatiw donna ɲɔgɔn kan waati kunkurunin ɲini fɛ sɔni kunnafoni di sɛbɛnw an bɛ a dakuru Jawoyi Jalo n nana kuma sara e la sa o sabula ni Bakɔrɔba bɛ kuma wɛrɛw de fɔla ni maa nana ne se ka ɲɔgɔn faamu Mamadi Bakɔrɔba Konate MBK n bɛ n tɛgɛ don ni bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min tɛ sabula n'i y'a ta k'a lajɛ min ye essence ye o kun bɛ da min na de b'a jɛ dɔrɔmɛ 20 litiri kelen i bɔ a la min ye gasoil min bɛ fara o litiri kan o fana bɛ 40 bɔ ko fɛn min kɔni ye jamana ɲɛmaaw ye u ye wulikajɔ min kɛ u y'a jira k'a fɔ ko nin ko in kɔni ma bɔ Mali yɛrɛ la ko sabula min ye jamanaw ye minnu bɛ yen nɔ k'a fɔ ko pétrole bɛ bɔ o yɔrɔw la ko i b'a ye k'a fɔ o yɔrɔ dɔw bɛ yen nɔ bi ko o b'o cogo la ko fɛn min kɔni t'an bolo a sɔrɔ cogo wɛrɛ t'an bolo fɛɛrɛ foyi wɛrɛ tɛ an bolo fo ka dɔ fara a musaka kan Mali ko dun fana ye min ye an k'o fɔ k'o fara kan maa caman bɛ yen nɔ i b'a sɔrɔ ni mun farala fɛn mun wari kan waati min na k'a fɔ ko gɛlɛya bɛ yen hali n'o bɔra o fɛn wɛrɛ la fɛn tɛ b'o la bilen o gɛlɛya bɛ min ko dɔ farati olu bɛna taa mun ka segin kɛ musaka yɛrɛ min ka o taama dɔ t'o sɔrɔ nin ye fɛn min bɛ n'an y'a sama ka bɔ ni ɲininka info matin kɔnɔna na min ye Siku Ba ale tɛgɛ nɔ don informateur Fadel Jakulu a m'o fɔ karamɔgɔ Ture ne bɛ n tɛgɛ don ka fɔ ni sɛbɛn min n'an b'a wele ko la révélation ko wele k'u kɛra kɛ ten k'a dun ye mɛn k'a fɔ sa sunkalo ka kɔrɔ min ye k'a dɔ la gɛlɛya dɔ tɛna fɔ ka wa ko ka sababuya kɛ min ye Mali ɲɛmaaw ye k'u k'u jɔ jeli fɔla jɔyɔrɔ la Mali a bɛ gɛlɛya kɔnɔ malidenw nɔrɔlen don ko u ka fɛɛrɛ dɔ sigi sen kan yalasa malidenw u bɛ se ka dadumuni sɔrɔ nɔgɔya la cogo min na DNCC mɔgɔw ka o kɔni kɛlen sa o la k'a bɛ ɲini k'u ka dari duguya fɛ a ka fɛɛrɛ ni dabali kɛ min ye a jɔyɔrɔ ye k'a bila ka sababuya kɛ a dɛsɛra ka baara la n'o tɛmɛna ka bɔ yen min ye jako minisiri ye ni o ye Mohamed Ould Mahamudu ye w'ale fɛnɛ ka kumaw cayara kojugu ka sababuya kɛ foyi dɛsɛ ko nka ko n'an ye jateminɛ kɛ kɛlɛw ni UEMOA ye ɲɛngili min da ka ɲɛsin Mali ma ayiwa ko nin gɛlɛya caman ninnu min bɛ an ka jamana kɔnɔ ayiwa ko a caman fɛnɛ nɔ bɛ ayiwa o waleya ninnu na o la ko b'a ɲini min ye DNCC ale ɲɛmaa fɛ fɛngɛ ko t'u la k'a fɔ ko dɔ ye wari la nin baara nin ba yɔrɔ t'u la n ko dɔw bɛ ka du kɔnɔ dɔ fɔ gɛlɛya yɛrɛ de ka di Maliyɛn ye min ye Mamadi Bakɔrɔba Konate an bɛ don min na i n'a fɔ bi n'i y'a ta k'a lajɛ an ka jamana sɛbɛkɔrɔ ɲaninen bɛ a tɔrɔlen bɛ tuma dɔw la i b'a ye k'a fɔ min ye tɔn ye malidenw ti tɔn fiyewu nɛnɛ waati filananw ma ka wulikajɔ kɛ lesɔrɔ maaw don mun ye les Échos min ɲininka wele k'u ye taanikasegin min kɛ u ni maa ninnu ɲɔgɔn cɛ olu y'a jira k'a fɔ ko olu kɔni ka yɔrɔ la ko siman kɔni ko a bɛ a dakɔrɔ la n'i y'a ta k'a lajɛ ko fɛn min kɔni ye wulikajɔ ye an bɛ don min na i n'a fɔ bi ko fɛn minnu bɛ ka fara a kan kuma caman na ko dɔw bɛ fara a kan maa minnu bɛ taa ta olu fɛ anguru la ani maa minnu fana b'a feere détail la ko olu de bɛ facture kɛ ka bɛn o ma nka o b'a sɔrɔ e ye wari min bɔ o caman o bɛ ɲɛnabɔ cogo di e ye fɛn san ka taa san 1000 a sɛbɛn facture ko 1000 nka e y'a san 15000 o bɛ ɲɛfɔ cogo di
mais minnu bɛ olu fana baara kɛ ni papier par exemple administration na n'i y'a san sisan i kan ka administration ka reçu la segin a ma ka jira ko wari dɔrɔn de la. awɔ sibiri tɛmɛnen n'o bɛna marisi kalo tile 19 ma san 2022 min ye tile gafe nɛgɛ kaɲɛ 15 waati min ye kɔna ale ni Seware ni ɲɔgɔn cɛ min ye an ka compagnie de transport dɔ bɛ yen ni u ye Nord Transport ye a yira k'a fɔ ni dugu fila ni ɲɔgɔn cɛ wa nin kari in kɔni taara yɛrɛ pɛrɛnbara dɔ kan maa 6 olu bɔra na min ye maa caman fɛnɛ ye nka maa minnu fɛnɛ ka bana sɛbɛkɔrɔ ka jugu ko olu fɛnɛ ka ca u la kɔni ye fɛɛrɛ ni dabali kɛ min ye Seware labitani zo min bɛ yen ni o ye Somino Dolo ye u ye banabaatɔ ta ka taa ni olu ye o kɔni kɛlen ko kɛra dɛ sabula Sigironikaw fɛ yen nɔ min ye Sigironi i b'a ye min ye a muso o bɛ furu don den min bɛ o sen fɛ dɛ o de kɛra npogotiginin ye san 12 k'a ye garijɛgɛ sɔrɔ o den fɛ. min ye Daraba ye ko in bɛ kɛ cogo min na Mamadi Bɔkɔrɔba Konate tɛna n'a ɲɛf'i ye k'i b'a ye k'a fɔ min kɔni ye denmisɛnnin ye min ye san 12 bɔɲɔngo a yɛrɛ bɛ di den in ma lajɛlifɛnw bɛ di a ma min ye Daraba ye min ye den min na kɔrɔbaya san 12 sɔrɔ min na min ye ni ba taa yɔrɔ jɔnjɔn donna a fɛ ni ba ye ci o ci fɔ ko n bɛ taa a tɛ bɔn ma bilen ba ka remplaçant sɔrɔ la remplaçant bɛ yen ni ba taa yɔrɔ donna min ye den ye a bɛ a yɛrɛ la ne b'o ka kɛ to ko hakili k'a dafa min kɔni ye a nana o kow kɛ siɲɛ maaw tulo kan olu fana ye cɛ in k'a sɛbɛkɔrɔ sɛgɛsɛgɛ a laban nana jɔ a la an bɛ brigade merci a tun bɛ olu ka bolo ka sira kan nin ko ye sɛbɛn ye sɛbɛn min bɛ yen nɔ n'an y'a sama ka bɔ min ye kabako fɔ ne fɛ Fakaramakaw Bɔrɔba Daraba jamu dɛ Bɔrɔba parce que k'i pa jamu mun na n'i bɛ te bɛ jamu in daminɛ na jamu bɛ T-O-U jamu in b'aw ka an seere Bɔrɔba Simoni Barina sabula a hakili ka talo kunnafoni gafe dun ye fɛn min n'i ye fɛn fɔ fɛn min t'a kɔnɔ a laban bɛ se ka gɛlɛya wuli ni turulakaw bɛ ɲɔgɔn na dɛ awɔ i ni Bamakɔ turulakaw bɛ ɲɔgɔn na ne bɛ sira turula ka kelen dɔrɔn de ye o ne yɛrɛ karamɔgɔ ne ta bɔ a la n'o bɔra la ne tɛ sira turula ka ci ye nin kun ye sɛbɛn ye an ye min sama ka bɔ kabako kɔnɔna na fɛn min ye Sidi Tarawele ni marisi kalo tile 8 tɛmɛnen ye tilegan nɛgɛ kaɲɛ 12 manzɔn dɔ de bɛ yen n'u b'a wele ko Amadu Dunbiya ale yɛrɛ sisan bɛ t'i jɔ san 40 bɔ ɲɔgɔnko la tuma min Amadu Dunbiya min ye manzɔn kara kelen don a ka baara a b'a dɔn a bɛ yɛlɛ safu ka taamaw bɛ kɛ ani yɛlɛbɛ ne ma yɛlɛbɛ fɔ yɛlɛbɛ in kɔrɔ ye o kɔrɔ ye Sokana a tora taa ni ka a bɛ to taa ni ka segin la ayi o taa ni ka segin min ye dama yiraw bɛ yɛlɛ yira taama ye yɛlɛbɛ kɔrɔ ye o ye yɛlɛbɛ de ne ko yɛlɛbɛ kɔrɔ ye bamanankan la Segu Bɔrɔba n'a tigi bɛ taa ni ka segin kɛ o de ye yɛlɛbɛ Bɔrɔba e tɛ Segu dugu kɔrɔ a taara ma mun fɔ ayiwa sasa tan ka a tora taa ni ka segin kɔni na a ye cicɛ jan a ye fima jan min ye a se kɔni tɛrɛtɛra se tɛrɛtɛra ka na dugumana minɛ Allahu akbar ni cɛ jugɔra a tora a ka baara de la karamɔgɔ Ture o kɔni kɛlen min ye n'a sisan bɛ t'i jɔ san 40 na manzɔn don a kɔni tora baara in kɔni na a tɛrɛntɛra ka bɔ ka bɛn duguma la a kɔni bɛ nin min kɔni ye yɔrɔ caman ale kunkolo ninnu olu bɛɛ lajɛlen kɔni pɛrɛn na min ye joli kɔni ye ale wora fan bɛɛ lajɛlen fɛ u ye fɛɛrɛ ni dabali kɛ Amadu Dunbiya i b'a dɔn cɛw bɛ wari ɲini gɛlɛyaba de kɔnɔ an kelen-kelenna o kelenna an bɛ bɔ ka bin min kɛ walasa ka taa ni musaka ye so kɔnɔ a dagosi ka bon jago ni kuran min ɲini ka tigɛ o ɲɛ bɛ bilen ni kuran tigɛla i b'a sɔrɔ cogoya t'u bolo kuran ni groupe ni techniciens ni i b'a fɔ animateurs ni ɲɔgɔn cɛ pression barika ka bon min bɛ so baara ale bɛ yɛlɛ so sanfɛ de kuma dɔ la u bɛ yɛlɛ u bɛ taama so sanfɛla la an santier ninnu na donc musow ka cɛw ka sɛgɛnw dɔn parce que kuma dɔ la i bɛ taa ni nin wari yɛrɛ ye kuma dɔ la i ma fara fɔ 400 ni 400 ko tɛ foyi sɔrɔ a b'a fili kan walahi n'i y'o fili ne kan ne bɛ taa restaurant la o don kɔni o wari tile kɔnɔ aw t'o dun turelakaw t'a gɛlɛya o jɔnni b'a gɛlɛya jɔnni b'a gɛlɛya ne kɔrɔ ko turelakaw t'a gɛlɛya ni min ma kɛra o tɛ foyi sɔrɔ min Mamadi Bɔkɔrɔba Konate bi Jago Jalo tun bɛ choix kɔlɛ la fana tapis tun bɛ k'an bɛ Facebook la Mamadi Bɔkɔrɔba Konate a se aw ma o ye mɔgɔ tun ka kɛnɛ sabati
ka bɔ yan ka taa fo mun ye kita radio la voix de Filadugu min ye Amadu Gajo ani a ka lamɛnnikɛlaw directeur an b'a fo radio la voix de Filadugu lamɛnbɔ an b'u bɛɛ lajɛlen fo n'o bɔra an bɛna kulokanikaw fɛ yen nɔ min ye Mamadu an b'a sɔgɔ an na min ye ka jɛmukan in lamɛn d'accord komi a ko sibiri a ko sibiri de sibiri o sibiri karamɔgɔ tɛ komi ɛri sera sibiri ye min ne yɛrɛ tun bɛna kuma o nka komi ɛri sera quoi Bɔkɔrɔba n bɛ tableau ni baro kulo a ka tableau labɔ i ka ɛri sera